Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na. Ni ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. AES ministre minnu ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ buna adamadenya koɲɛ sabatili ma u ni Burkina Faso jamana kuntigi ye ɲɔgɔn ye forum humanitaire baaraw kɔfɛ an bɛna kuma o kan bidomari kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen an ka jamana ma ɲɛmaw u kɛn bɛ ka wulikajɔ sabati Bamakɔ n'a lamini na waasa dɔgɔtɔrɔso 15 ka se ka olu bonya ni ka dɔ fara minɛnw kan waasa jamanadenw olu ka furakɛli ko ka se ka sabati an bɛna kuma o fana kan bidomari kɔnɔ ninnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛw bɛ ka fara minnu kan sɔɔni an bɛna walawalaliw kɛ aw bɛɛ lajɛlen ni yantuma aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛ kan na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na. Dibarikala ayaw bisimila ko kura dɔnkibaru kɛnɛ kan na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la an ka jamana Burkina Faso ani Niger olu ka ministre minnu ka wulikajɔ ɲɛsin bɛɛ buna adamadenya koɲɛw sabatili ma forum humanitaire ale tako filanan min kɛnɛ sigira Wagadugu Burkina Faso faaba la ale hukumu kɔnɔna na min ye ni ministre kɔfɔtaw olu bɛɛ lajɛlen kɔni bisimilala Burkina Faso ale jamana kuntigi fɛ u ka sigi a bola min kan o de ye ka se ka jɛɲɔgɔnya kɔni sinsin AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ waasa buna adamadenya ale baaraw ale kɔni bɛ se ka jidi ni jamana ninnu kɔnɔ cogoya min na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ u ka hakilina falenfalen a bolila forum baara kumaba minnu kɔni kɛra a kɔnɔna na ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni fɛsɛ ani fana ministre minnu ni olu fana ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ cɛ ani muso damakɛɲɛli ma hakɛ kuɲɛw la olu fana ka tɔnsigi tako filanan o fana kɛra ka fara forum kan u kumana o fana tɔnsigi in fana ka ni ka se ka a bɛɛ lajɛlen kɔni fɛsɛ an ka jamana ministre min bɛ ni ale ka wulikajɔ kɔni ɲɛsin bɛ kɛnɛya sabatili ani buna adamadenya yiriwa kɔni ma ni o ye colonel major Assa Bajalo Toure ye ale kun bɛ kɛnɛ in kan faso Maliba tɔgɔ la fɛn min ye a ye hakilina kɔni di waasa duna nataw la wulikajɔw bɛ se ka kɛ ni ka se ka AES jamanaw olu ka buna adamadenya koɲɛw ka se ka yiriwa. An ka jamana gouvernement u kɛn bɛ ka dɔ fara u ka wulikajɔw kan ka kɛɲɛ jamanadenw olu ka kɛnɛya kɔni sabatili koɲɛw ma hukumu kɔnɔ u kɛn bɛ Bamakɔ n'a lamini na dɔgɔtɔrɔso 15 bɔɲɔnko ka olu kɔni sugandi waasa ka se ka u jɔ ko kura ni ka minɛnkuraw kɔni bila u kɔnɔna na waasa jamanadenw olu bɛ se ka furakɛli ɲuman sɔrɔ cogoya min na ka fara Bamakɔ fana kan an ka jamana marabolo dɔw fana bɛ yen u kɛn bɛ ka wulikajɔ sabati ka ɲɛsin olu dɔgɔtɔrɔso dɔw fana ma ka se ka olu fana lakurakura ni ka minɛnkuraw bila a kɔnɔ min b'a to dugudenw u bɛ se ka furakɛli ɲumanw sɔrɔ cogoya min na ni wulikajɔ belebeleba in laɲini ye mun ye don n'a nataw la an ka jamana banabaatɔw bisimilali cogoyaw ka taa se sɛgɛsɛgɛli ani furakɛli bɛɛ lajɛlen ma dɔ ka se ka fara o kan maaninfinw olu ka se ka nimisiwasa sɔrɔ an ka jamana kɛnɛyasow la. O de kalo tile 15 PNUD olu kɔni ka ɲɛma dankan min ni o n'an bɛ faso Maliba kɔni kɔnɔna na ni o tɔgɔ ye Hawlin Zu ye a kɔni ye wulikajɔ kɔni sabati ni ka t'i ɲɛda an ka jamana yɔrɔba fila kan yɔrɔba fila min ni olu kɔni sinsinnen don pano kɔni kan waasa ka se ka kuran kɔni di a yɔrɔ ninnu ma o fɔlɔfɔlɔ o ye Gabriel Toure ye a taara ka taa ɲɛda o baarakɛtaw kɔni kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ min ye Sirakɔrɔ Surakabugu o dɔgɔtɔrɔso a taara ka taa o fana lajɛ olu fana ka baara bɛɛ lajɛlen kɔni sirilen don min ye kuran kɔni na kuran min ni o b'a la ka labara tile kɔni fɛ fɛn min ye a ka nin wulikajɔ in a kun de ye ka se ka taa min ye pano a jɔyɔrɔ ye min ye an ka jamana ale kuranko jɔyɔrɔ fali kɔni na ka se ka u bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ k'a dɔn k'a ye k'a fɔ min ye jɔdaba de kɔni bɛ pano la an ka jamana ale kuranko nɔnabilali kɔni na a yɛrɛ k'a fɔ kurantigɛ o ka ca nka pano ale bɛ se ka sanga ani waati ka maaw kɔni mako ɲɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔgɔtɔrɔsow kɔni na fɛn min ye o de la a yɛrɛ k'a fɔ don n'a nataw la fɛɛrɛw kɔni na sigi sen ka fan bɛɛ lajɛlen fɛ waasa an ka jamana a kana se ka labara kuran dɔrɔn fɛ min ye panow olu fana ka se ka u jɔyɔrɔ kɔni fa kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana dɔgɔtɔrɔsow la. An bɛ taa Tɔnbukutukaw fɛ yen nɔ Croix-Rouge maliyɛn maaw olu kɔni kɛlen don ka wulikajɔ kɔni sabati waasa ka se ka dɔ fara maaw kɔni ka dɔnta kan maa minnu ni olu kɔni ka baaraw kɔni ɲɛsinnen don balocogo ɲuman ale sabatili ma an ka jamanaw kɔni kɔnɔna na u y'u kalan fɛn na fɛn min ni o b'a to don n'a nataw la u bɛ se ka wulikajɔ kɔni sabati ni ka baloko dɛsɛ ka o kɔni kɛlɛli ka o kɔni bolo da ni ka a kunbɛn ka bɔ jamana kɔni kan o de kɔni hukumu kɔnɔna na min ye u ka hakilina falenfalen
ani dɔnta minnu kɔni dira u mɔ o b'a to donna nataw la u na se ka wuli k'u cɛsiri ka se ka jamanaden bɛɛ lajɛlen kɔni dɛmɛ waasa balocogo ɲuman o bɛ se ka sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ cogoya min na u ka nin wulikajɔ belebeleba in a kɔni kɛra projet hukumu kɔnɔ projet min ni o kɔni bɛ wele ko Crisis Tombouctou fɛn min ye a b'a la ka lawaleya Croix-Rouge malienne maaw kɔni fɛ ni Croix-Rouge espagnol olu ka bolodi ɲɔgɔnma ye a musaka o kɔni bɔra min kun o de ye AECID maaw kɔni ye ka bɔ Espagne jamana kɔni kɔnɔna na a kɛ kun de ye ka se ka jaabi ɲuman kɔni sɔrɔ an ka jamana ale balocogo ɲuman na. Projet Sitting ale baara ɲɛbila hukumu kɔnɔna na baɲumankɛ tɔn fɛden maaw olu kɔni ye wulikajɔ kɔni sabati ni ka kunnafoniyaw kɔni ta an ka jamana marabaaw olu yɔrɔ fo ka taa se jamanadenw kɔni yɔrɔ Sikaso ale marabolo kɔni kɔnɔna na waasa wulikajɔ min ni o kɔni bɛna o baaraw kɔni bolo da u ka se ka faamuya u fɛ u kan ka min ni min kɛ waasa Sikaso marabolo musolakaw olu bɛ gɛlɛya minnu na ani cɛw ka taa se musow ma ka se ka bɛɛ lajɛlen ka gɛlɛya kɔni ɲini k'a dɔn waasa u bɛna baara min kɛ donna nataw la o baara in a ka se ka ɲɛ cogoya min na o de la u kɛn bɛ ka wulikajɔ kɔni sabati ni ka kunnafoniya jɔnjɔn kɔni ɲini min bɛna u bilasira donna nataw la u ka baarakɛtaw la ani u kan ka ɲɛsin fɛn fɔlɔfɔlɔ minnu ma u ka se ka olu kɔni sama ka bɔ tɔw la waasa u ka baara a ka se ka nɔgɔya u bolo u ka laɲini ale ka se ka sabati. An ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaruyaw la an bɛ taa Sudan du Sud ale jamana kɔni kɔnɔna na maa 650 bɔɲɔgɔnko minnu kɔni ye maaw ye maa minnu ni olu kɔni gɛlɛya ye u bɔ u ka jamanaw kɔni na fɛn min ye ko olu kɔni caman bɛ yen k'u kɔni bɛna degun kɔni sɔrɔ Sudan du Sud ale kɔni kɔnɔna na ka sababuya kɛ min ye wulikajɔ belebeleba min ni o kɔni bɛ ɲɛsin o ma PAM maaw kɔni fɛ ka taa se ACR maaw ma waasa ka se ka musaka kɔni di u mɔ u ka se ka u dahirimɛ kɔni sɔrɔ ko o musaka dita ko o kɔni bɛna dɔgɔya min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ko min bɛna musaka in jɛ o bɛ taa dolari wari miliyɔn 37 bɔɲɔgɔnko la min kɔni bɛna maa caman kɔni bila degun na kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa miliyɔn 7 n'a kunkan fɛn minnu kɔni ni baloko dɛsɛ bɛ u la. An bɛ taa Indonésie ale jamana kɔni kana na fiɲɛba min wulila ni ka dugukolo yɛrɛyɛrɛ kɛ u fɛ yen nɔ wa kɛra sababu ye ni ka maa 13 bɔɲɔgɔnko ka olu kɔni bɔ u sigiyɔrɔw la fɛn min ye maa 53 bɔɲɔgɔnko olu kɔni bɔnɛna u ni na ni dugukolo yɛrɛyɛrɛ in kɔni senfɛ hali sisan wulikajɔw kɔni b'a la ka ɲɛsin ni dugudenw mɔ waasa ka se ka dɛmɛ ta ka u sɛgɛrɛ fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ko balo kɔni tɔni 13 bɔɲɔgɔnko ko kɔni tara teliya la fɛn min ye pankuru fɛ ka se ka lase u mɔ. An lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kunnafoniya minnu kun bɛ an bolo bunadamadenya ni yiriwa radio so HDFM sanfɛ o de kun ye ninnu ye a lasera u ma aw balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salimu Jwara ye a y'aw sogolen to an ka fiɲɛ sira la ni o ye 96 tomi fu fiɲɛ suru ye ni Alahu Taala sɔnna ma a bɛna an ka kibaruya tɔw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a n'an ka bɔlɔlɔ siraw bɛɛ lajɛlen sanfɛ a k'an bɛɛ waati wɛrɛw la.
tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na.